Auni yang ma bi amina zabanji ani jabi biji amina ulude nyami nywana cocktail lama tedi ni nimano. Ale de sumali wa ale de kadi kosebe kui. Au bismillah. Ai zaban on te se ka gla a yɛrɛ de kosa an ka zaba chile te ni ka kɛ flow ngon nana i b'a kɛ zaban ye zaban min bi bɛn i yɛrɛ sago ma ne ni manaw yɛrɛ de bi zaban ko in kɛ ka bɛn u yɛrɛ sago ma an bɛna ji litiri kilancɛ k'a la sisan komi ne ta in kun bɛ n bolo congélateur de kɔnɔna na a kumuya tununa dɔɔni o de y'a to ne bɛna nemurukumu dɔɔni kɛ n ta la waasa a ka kumuya dɔɔni a nana kɛnɛ de b'i bolo a boîte de conserve lama de b'i bolo an bɛna a sin sa k'o k'a la n'a sɔrɔ la mixeur t'i bolo i bɛ se k'a sin cogo min ka di ye ne ni manɔ i b'o ko in kɛ k'a bɛn i ka lafiya ma miniti damadɔ subahana manji min se k'an ka jabibi kuru yɛrɛkɛ ten nɔ an bɛna o fara an ka zabanji dajilen kan an bɛ ɲamaku dɔɔni sin k'o nin k'a la o b'a nin fariyanda an bɛna don ɲɔgɔn na sisan kosɛbɛ ne ni manɔ nin yɔrɔ kɔni na an b'a sɛbɛkɔrɔ tereke ɲɔgɔn na koyi o de b'a to an ka zaban ɲɛ bɛ ɲa kosɛbɛ a sɛbɛkɔrɔ donni ɲɔgɔn na kosɛbɛ an fɛ an bɛna sɛnsɛliko fɔlɔ la an tilalen sɛnsɛliko fɔlɔ la ne ye sɛnsɛliko filanan kɛ ja kɔfɛ an b'a sukaro ko jate minɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma ka sɔrɔ ka na sukiri vani manɛ den fila bɔɲango dafara ka k'a la an b'a nɛnɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ la sukaro y'a labɔ ka sɔrɔ ka jinin gurumako ɲɛɲini an bɛ don min ko bi nura mayonnaise nalen do dɛ nɛgɛjuru min bɛna tɛmɛ ja kan maa minnu b'a camion va sanda kɔ a tɛ nɛgɛjuru kɔri zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki aw bismillah